Amerika ka wote minnu kɛra jamakulu ka lajɛba la ani lakanatɔnba la olu b'a jira ko falenba min kɛra Ameriki politiki la ni Donald Trump nali ye Maison Blanche la. Tɛnɛndon sɔgɔma Ukraine n'a ka Europe o jɛɲɔgɔn ye ɲinini fɔlɔ min labɛn o dabɔra lajɛba na ni wote 93 ye 18 ma sɔn ani 65 tɔkɛbaliya jamana 193 la. A dɛmɛbagaw ka ɲɛta hali n'a y'a sɔrɔ Ukraine ye dɛmɛbaga caman bɔnɛ u la i n'a fɔ Donald Trump ka Ameriki min ye wote kɛ ka ban ka fara Belarus, Mali, Nicaragua, Corée du Nord ani Hongrie kan nka Rusi fana n'a ka lasigiden Vasily Nebenzia y'o kofɔ ko Rusi kɛlɛli sɛbɛn dɔ. O bɛnkan nin b'a jira ko a kɔrɔtɛlen don ka kɛlɛ nin ban ɲina wa a bɛ segin lajɛba ka ɲinini tɛmɛnenw kan cogo jɛlen na Rusi sɔrasiw ka bɔli teliya la Ukraine jamana na ani ka kɛlɛw dabila minnu ɲɛmɔgɔya tun bɛ Rusi bolo. A kɛlen ka Kiev n'a ka Europe jɛɲɔgɔn sɔsɔ. Ameriki y'a yɛrɛ ka ɲɛɲini dɔ di jamakulu ma min bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ n'o b'a ɲini ka kɛ kɛlɛ nin ban teliya la ka sɔrɔ a ma fɔ Ukraine jamana ka danbɛn ma. Европейские спонсоры режима Зеленского по-прежнему пытаются его выгораживать и сваливать всю вину за украинский кризис на Россию.